ale secrétaire général sa club El Farouk ale kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ ni mɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen an ɲɛ bɛ fɛn o fɛn la bi an ka plateau sanfɛ u bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ club El Farouk ale kɔnɔna la u bɛɛ lajɛlen bɛ an ka fédération n'o ye arts martiaux ka fédération ba min bɛ Mali kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔna la an b'a daminɛ dɔrɔn Sumela Konate i ni ɲankuma. Marhaba. Kon baste. Basi foyi t'i yɛrɛ dun. Alhamdulillah fana bɛ Ala tanu kosɛbɛ. Kɔri basi kɔni t'i la. Basi fosi tɛ. I bisimila an ka kɛnɛ kan. Saha. Mamadi Kone i ni ɲankuma. Anba. Kɔri basi t'i la. Basi foyi tɛ. Arts martiaux dun. Basi foyi tɛ. J'espère que sisan arts martiaux bɛ u ka kɛnɛ u. An bɛ kosɛbɛ an ka kɛnɛ kosɛbɛ. Activité caman bɛ ka k'aw fɛ. Kosɛbɛ. Alhamdulillah. An bɛɛ lajɛlen an bɛ activité la. Alhamdulillah o ye laɲini ye an ka arts martiaux olu kɔnɔna la o ye laɲini ye Mali farikolo ɲɛnajɛ ale kɔnɔna la walasa don o don mɔgɔ ka objectif ye jumɛn ka fɛn kura de farikolo ɲɛnajɛ ale kɔnɔna la o la dɔrɔn sa an ka bi baaraw an b'a daminɛ Sumela Konate e yɛrɛ ka baara bɛnnen don jumɛn de ma. Ne ka baara bɛnnen don arts martiaux de ma. Arts martiaux min ye n'o kung fu wushu n'o y'a bolobari ye précisément situé Wing Chun. An bɛ Wing Chun de kɛ ka denmisɛnninw entraîner. An bɛ denmisɛnninw entraîner ka discipline kɔnɔna na quoi. Discipline kɔnɔ donc ka u farikolo n'u hakili k'u ta ye. Bon an ka baara bɛnnen don olu de ma. I bɛ se k'i da don dɔrɔn kung fu shu yɛrɛ i bɔra ka mun fɔ e yɛrɛ bɛ art min pratiquer mais art na sugu jumɛn don c'est quel genre d'art même exactement. Ne bɛ art min pratiquer o ye Wing Chun de. N'i y'a mɛn ko Wing Chun bi donc mɔgɔ caman b'a dɔn Ip Man yɛrɛ maître Ip Man ni mɔgɔ min tɛ Ip Man dɔn i bɛ taa sɔrɔ i bɛ Bruce Lee dɔn donc olu bɛɛ bɛ surtout Wing Chun de pratiquer donc Wing Chun tɛ fɛn ye fɛn mun n'a dogolen don a dogolen tɛ Chine a dogolen tɛ jamana fantan naani si la donc an ka baara bɛnnen don o sitili de ma ka pratiquer ka denmisɛnninw kala a la walasa u ka se ka farikolo la jagabɔli sɔrɔ en même temps k'u hakili fana k'u ta ye. O b'a yira k'a fɔ i bɛ ka nin arts martiaux mun fɔ n'a bɔra Bruce Lee ni Ip Man ninnu na ni film dɔw mɔgɔ caman y'a lajɛ o b'a yira k'a fɔ kanu yɛrɛ nana e fan fɛ parce que e bɛ ninnu de lajɛ. Awɔ ne bɛ ninnu lajɛ précisément Ip Man yɛrɛ de y'a to ni Wing Chun yɛrɛ diyara ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ parce que Ip Man na i b'a ye a ka film yɛrɛ la n'a nana film yɛrɛ la ale ye réalité familiale caman sɔrɔ ka di ale ka baara kɔnɔ ka tɛmɛ a tɔw kan donc o kosɔn o ye Wing Chun diya ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ k'a sababu kɛ o ye ne fana y'a kanu fo an fana ka kɛ mɔgɔ kalanna ye a kɔnɔna na. D'accord an bɛ tila ka se i ma tuguni Sumela Mamadi Kone e ye secrétaire général El Farouk ale yɛrɛ kɔnɔna la El Farouk yɛrɛ exactement mun de don. El Farouk ye jɛkulu belebeleba de ye minnu bɛ arts martiaux jɛkulu ye min sigilen don Mali kɔnɔ ani farafinna club El Farouk a sigira nin y'a san caman ye kabini année 2000 club El Farouk sigilen don sen kan o la an bɛ baara kɛ kung fu kɔnɔna na fo ka taa se baara caman ma club El Farouk bɛ minnu fana kɛ an bɛ arts martiaux de an bɛ baara de kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ an ye papier ɲɛnabɔlaw de surtout ne min filɛ tabali kan ne bɛ club El Farouk ka papier ɲɛnabɔla de n'a sɔrɔ papier ko mun kan ka taa ligue la a kan ka taa comité la ni mun kan ka taga fédération la pour que ka se ka mɔgɔw ka baaraw ɲɛnabɔ baarakɛlaw bɛ ne yɛrɛ bɛ baara kɔnɔ mais ne de bɛ papier ɲɛnabɔ arts martiaux club El Farouk de kɔnɔna na. D'accord club El Farouk yɛrɛ i bɔra k'a fɔ ko e y'a papier ɲɛnabɔla ye club El Farouk yɛrɛ hakilila jumɛn de nana ni ale dilanni ye Mali yɛrɛ kɔnɔna la fo ka taa se a bolofaraw olu sɔrɔla Côte d'Ivoire u bɛ Burkina mun hakilila jumɛn de nana n'o ye. Hakilila min nana ni a ye an y'a ye k'a fɔ n'a fɔra ko style Wing Chun i n'a fɔ maître Sumela bɔra k'a fɔ cogoya min na a kɛbaga caman tun bɛ ɲɔgɔn o bɛ kɛrɛfɛ de maintenant an y'a ye k'a fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ an b'a fɔ bamanankan na kɛnɛkulu jɛlen u bɛ bi fɔ o hakilina nana ni club El Farouk sigili ye pour que baara bɛ se ka kɛ cogoya min na ka ɲɛ en même temps jama bɛ se ka jɛ cogoya min na o ka fisa mɔgɔw ka kɛ kelen kelen kɛrɛfɛ o hakilina la an ye club El Farouk sigi depuis année 2000 pour que ka se ka kelen kelen sigi kelen kelen yɔrɔ min bɛ yen saliw kelen kelen bɛ baara kɛ cogoya min na an y'o de bɔ a la ka se ka fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛ ka baara kɛ cogoya min na. D'accord Sumela
Maître Sumela. Oui. Ami se ma tuguni. Anya ka foy kon be demisinu ibu entraîner. Barça antari ka centre la. Son ambe kla ko manju ira jamala. Antari ka centre la nya ka fo demisinu futunu bibulu. Demisinu do re bibulu mo me sanfla mo me sasabala. Krenkenela armarsu ere ka ngadam ne kiti sanjundila. Bon armarsu ere ni ata kala ya armarsu ka ngadam ne den yere san nani. Na sera san nani ma. Il se kana nayi. Abina do armasho la o compte ko aka armasho do aka mo bo na ye akuni do justement ka aka santé ka tay ka a la ladam gono ni discipline abi parce que demsen flenne atura ayema tuma do lay bay hakliti ka tay walma bana chama be se ka mine ka soro o man ka mine ka support wi donc hukumu konnana ambe demsen ta sanani kata se sanduruma donc ni aye san nani sɔrɔ i bɛ se ka na n'a ye an b'a tɔgɔ sɛbɛn walasa ka a fasaw tiri san'a ka kɔrɔbaya ka bɛn ni a ye. D'accord. N'i y'a jateminɛ n'an y'an ta i ka kuma fɛ o b'a yira k'a fɔ armaso ye ko sɛbɛlama ye armaso ye fɛn mun b'a to denmisɛnnin hakili a b'a dayɛlɛ. Siga t'a la armaso kɔni a bɛ denmisɛnnin hakili dayɛlɛ ka tila k'a farisogo k'a ta ye parce que armaso n'i y'a ta k'a lajɛ discipline kɔnɔna na i b'a ye n'i nana n'a ye. A bɛ mouvement mun kɛ d'abord mouvement yɛrɛ bɛ i farisogo k'i ta ye parce que ni hakili y'a ta hakili de b'a ta fɔlɔ donc ka sɔrɔ k'a di farisogo ma ni hakili y'a ta k'a di farisogo ma farisogo bɛ k'i ta ye ani hakili bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc n'o kɛra i b'a ye a bɛ kɛ denmisɛnnin mun mɔgɔw mako bɛ mun na denmisɛnnin ladamu mun na a bɛ kɛ o ɲɔgɔnnaw dɔ ye. D'accord. An bɛ se maître n'o ye maître Mamari Kone an bɛ se o ma Lihaw. D'accord. Maître ni wakati na sa albi ameto anga club El Fargo ameto ale konnala club El Fargo ya fi ko kuma konnala na le sigra senga depuis 2000 est-ce que ay bara chaman ko o konnala ka se fo mi da yuma ka se mo joli ba bulu ceinture joli ba bulu est-ce que el club El Fargo yere participer à compétition chamala en dehors même du Mali il n'a pas meilleur na bi ani ka bi 2000 ka se bima club El Fargo baran fo fo bi ke Mali konnana kinfu konnana club El Fargo c'est ma bela jelena ka damene ambe championnat participer ka stage fo fo bi ke kinfu konnana fédération kono ma bela jelena participer nanye club El Fargo reta an yɛrɛ be baran caman fɛnɛ kɛ fédération ta kɔfɛ ni o ye an yɛrɛ ka club yɛrɛ ka activité an be championnat ka participer kɔfɛ an be fɛn caman wɛrɛ kɛ n'o ye stage ye an be stage organiser an yɛrɛ an be tila tuguni ka championnat labɛnni caman an b'o de kɛ ka tila ka activité camanba de kɛ an ka club kɔnɔna na i da sera yɔrɔ ma sa n'o ye ceinture ko ye ni club El Fargo jateminɛ bi mɔgɔw b'a kɔnɔna na ceinture noire b'a kɔnɔna na a ye mɔgɔ 45 bɔ o b'a yira k'a fɔ fɛn o bɛ yen o bɛɛ ye ceinture noire ye mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ plateau kan ni bɛɛ lajɛlen ye ceinture noire ye ka fédération ka ceinture noire de don ni ala sɔnna ma mais club El Fargo yɛrɛ kɔnɔ jama min bɛ club El Fargo yɛrɛ kɔnɔ bi a bɛ se mɔgɔ 700 ɲɔgɔn ma parce que an ka centre bɛ Mali fan bɛɛ fo ka taa se Mali kɔkanaw ma n'o ye Côte d'Ivoire ka taa Burkina hali an yɛrɛ bɛ kɛnɛ min kɔnɔ bi Côte d'Ivoire représentant an n'o bɛ kɛnɛ yɛrɛ kan bi ni ala sɔnna ma. D'accord. An bɛ tila ka n'i fan fɛ mais yɔrɔ la an bɛ taga maître Sumela Konate an bɛ taa maître ale fan fɛ maître hali bi sa an bɛ tɛmɛ ni arts martiaux ye e kɔni y'a fɔ e bɛ kinifu de kɛ n'o ye kinifu ushu ye i kinifu weekend ah d'accord i ye mun kanu maître Hitman ale sababu la mais Mali yɛrɛ kɔnɔna la arts martiaux caman kɔni bɛ kɛ i bɛ se k'i da don dɔɔni arts martiaux minnu bɛ kɛ Mali la minnu yɛrɛ pratiquelen don kosɛbɛ maliyɛnw yɛrɛ fɛ. Bon ni ko bɛ kuma o yɔrɔ la donc arts martiaux caman bɛ pratiquer Mali la yan i n'a fɔ minnu bɛ fédération na minnu tɛ fédération na donc a ka ca ni ko n b'a jate ja yɔrɔ la a tɛ se ka jate ka ban mais précisément n bɛ mun kɔni f'i ye sutiliw la komi n'a fɔra ko wushu o ye en global ye o y'a tɔgɔ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ko fɔ wushu c'est l'arts martiaux chinois o l'arts martiaux chinois kɔnɔna na an bɛ sutili min pratiquer n'o ye Wing Chun ye Wing Chun kɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ Kung Fu bɛ yen Shaolin bɛ yen bon ensuite de suite taekwondo bɛ yen i n'a fɔ Viet Vo Dao o n'a ɲɔgɔnnaw caman bɛ yen nɔ minnu lakodɔnnen don Mali kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ mais précisément n kɔni bɛ se ka min préciser n'o ye Wing Chun ye n b'o kɔni dɔn kosɛbɛ a bɛ pratiquer Mali kɔnɔ yan kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ.
D'accord. Mais maître ni a jisi n'an b'a ye k'a fɔ arts martiaux ka ca kosɛbɛ i bɔra k'a fɔ i ka kungo la surtout minnu yɛrɛ bɛ pratique an fɛ yen nɔ Mali la mais n b'a ye k'a fɔ arts martiaux dɔ bɛ yen olu bɛ kɛ ni muru de ye arts martiaux dɔ bɛ yen olu fɔrilen don bolo de la arts martiaux dɔ bɛ yen olu fɔrilen don sen de la dɔw fana bɛ yen olu fɔrilen don takabin de la aw yɛrɛ ta spécialement aw ta ye jumɛn ye. Bon an ta ye spécialement a bɛɛ bɛ an ta kɔnɔ an ta ye n'i ma se niveau min ma i tɛ o de pratiquer sinon i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ n'o ye muru ye n'i ye sen ye n'i ye takabin ye a bɛɛ bɛ an ta kɔnɔ précisément dɔrɔn directement k'a yira dɔrɔn quand même an kɔni ta ye combat raccourci de ye combat raccourci au niveau de Wing Chun c'est combat raccourci. D'accord. Ouais. O kɔni an bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na ka kɛlɛ kɛ ka ɲɔgɔn taga bin senw b'a la bolow b'a la. Oui a bɛɛ b'a la muruw b'a la donc muruw b'a la cogo di parce que n'an nana a taw bɔ yɔrɔw la donc i bɛ taa sɔrɔ i kan ka taw bɔ ni muru min ye o de bɛ d'i ma parce que n'i y'a mɛn i bɛ kɛlɛ kɛ ni fɛn ye f'a ka sɔrɔ i degela a fɛn masina la de donc ni i bɛ yɛrɛ b'a ye tuma caman muru bɛ kɛ hali anw yɛrɛ bolo donc o muru min bɛ kɛ anw bolo o kun tɛ dɔwɛrɛ ye pour que ka muru la kɛlɛ ladege walasa don min na ni i bɛ se ka ni muru la kɛlɛ bɔra i ɲɛfɛ i ka se k'a maîtriser cogoya min na a dabɔ kun ye o ye. D'accord. Ça c'est une bonne chose. Ba yira k'a fɔ arts martiaux surtout aw ka fan fɛ aw b'aw préparer fɛn bɛɛ lajɛlen kama. Voilà, y'a ça c'est une très bonne chose. An bɛ taga maître Mamari Kone an bɛ t'e fan fɛ centre bɛ fana bolo ni hali bi an bɛ tɛmɛ ni club Alfarugu an bɛ tɛmɛ n'ale ye. I ye kuma caman fɔ club Alfarugu yɛrɛ kɔnɔna la mais aw ka objectif ɲini tɛ jumɛn ye club Alfarugu kɔnɔna la. An ka ɲini ta club Alfarugu kɔnɔna na o ye maa mɔgɔ bɛ Mali la ou bien diɲɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka sport kɛ surtout senfili bolofili n'an b'a fɔ ko arts martiaux o y'an ka laɲini de ye denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka former cogoya min na parce que n'i yɛrɛ ye arts martiaux ta k'a lajɛ surtout discipline ta k'a lajɛ fɛn dɔ de b'a kɔnɔ n'o ye farikolo ɲɛnajɛ o kɔfɛ lamɔ de b'a kɔnɔ an bɛ gɛlɛya fɛn o fɛn la bi ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'a ye arts martiaux kɛ i b'a ye a bɛ lamɔ ka ɲɛ a bɛ kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ faamuyaliba sɔrɔ o ye hukumu kɔnɔna na an ka objectif ye min ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sport kɛ cogoya min na surtout ka arts martiaux kɛ surtout Wing Chun o ye an ka laɲini kunfɔlɔw de ye o kɔfɛ fɛn caman bɛ yen an bɛ ka minnu laɲini an ye minnu fana kɛ ka tɛmɛ n'o ye hali ka denw ɲɛnamaya n'i ye an ka club jateminɛ an bɛ activité mun kɛ hali an bɛ Mali don caman bɛ an b'u ɲɛnamaya i b'a fɔ an bɛ par exemple Mali la 22 septembre an b'a ɲɛnamaya an bɛ 20 janvier ɲɛnamaya hali 8 mars an bɛ 8 mars ɲɛnamaya a fɔ hali de foyi tɛ 8 mars sanfɛ o ye musow ka don de awɔ an bɛ 8 mars ɲɛnamaya mais n'i ko hali c'est que i y'a bila kɔfɛ hakɛ to ale dun man ka bila kɔfɛ n y'a faamuya 8 mars an bɛ 8 mars ɲɛnamaya n'o ye musow ka don ye yala o hukumu kɔnɔ an yɛrɛ bɛ foli lase an ka marraine ma vraiment ale min ye jɔn an ka club kɔrɔ 8 mars an bɛ a ɲɛnamaya ale yɛrɛ bɛ jɔ an kɔkɔrɔ yɛrɛ ka kɔrɔ o yɛrɛ la an ye 8 mars fara an ka activité kan kosɛbɛ an ka marraine kama a ka cɛsiri la club Alfarugu nin walasa a ka taa ɲɛ walasa a bɛ se ka taga ɲɛ cogoya min na activité fana na activité caman bɛ yen i n'a fɔ an ye stage ko fɔ hali salon an ye sécurisme organiser jeunes ye Bamakɔ kɔnɔna na mɔgɔ 100 caman olu de y'a participer. Ok. D'accord. Ok, hali bisa an bɛ tɛmɛ ni an ka bi baro ye n'o y'an ka farikolo ɲɛnajɛ hali bi an bɛ tɛmɛ n'ale hukumu kɔnɔna ye sa n'an bɔra maître Mamari n'an bɔra ale ka côté fan fɛ maître Sumɛla an bɛ se ale ma n'an sera maître Sumɛla ma maître Sumɛla an kɔni y'a ye e bɛ denmisɛnnin minnu former e bɛ mɔgɔkɔrɔba minnu former parce que an y'a ye denmisɛnninw b'a la mɔgɔkɔrɔbaw b'a la mais surtout fɛn min yɛrɛ diyara ne ka centre kɔnɔna na ne y'a ye k'a fɔ musow ka ca kɔnɔna la surtout muso bɛ yen nɔ minnu ye turufu ta i bɛ se k'i da don o la dɔɔniya parce que musow ka arts martiaux a ma nɔgɔ. A ma nɔgɔ. Tiɲɛna i y'a fɔ cogoya min na muso ka arts martiaux a ma nɔgɔ i n'a fɔ a ka nɔgɔ sabula n'i y'a ta k'a f'i ye yɛrɛ an filɛ ne ko n ye arts min kanu yɛrɛ n'o ye Wing Chun ye Wing Chun yɛrɛ a lakodɔnna mɔgɔ min fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ o ye muso de ye o ye muso de ye donc n'o donna muso ka côté la donc muso man ka kɛ kɔfɛ ko ye o ko kɔnɔna na bilen donc directement muso o muso nana k'a bɛ fɛ ka Wing Chun de kɛ donc an b'a yira i la de an de b'a kɛbaga ye e fɛ sinon an ni e ma ka gɛlɛya don o ko la parce que muso ka arts martiaux nafa b'a la yɔrɔ caman na parce que nafa b'a la cogo di a bɛ se ka kɛ gɛlɛya dɔ bɛ se ka na aw ka du kɔnɔ
ni i n'a fɔ bagabaw nana don aw kan k'a bɛ da o n'a ɲɔgɔnnaw na ni cɛ tɛ se a bolodayɔrɔ la ni muso bɛ dɔnniya fɛn dɔ muso bɛ se ka aw bɔ bolo la i n'a fɔ au niveau de Winchin komi n y'a f'i ye kuma n'a daminɛ na n ko kɔnbara kɔlɔsi de don donc kɔnbara kɔlɔsi kɔnɔ ni mɔgɔ kɔni donna aw kan o y'aw gɛrɛlen ye ɲɔgɔn na a ka ca Ala fɛ a bɛ se k'a yɛrɛ bɔ o hukumu kɔnɔna na k'a fara a n'a cɛ yɛrɛ fana kan. O b'a yira k'a fɔ e bɛ art min kɛ Winchin i b'a ye k'a fɔ cɛw ni muso ko t'a la bɛɛ lajɛlen de dama ka kan na n'an y'a ta an yɛrɛ ka kuma fɛ an b'a ye k'a fɔ a ka surun muso la ka tɛmɛ hali cɛ kan. Awɔ a ka surun muso la ka tɛmɛ cɛ kan parce que a yira muso de fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ parce que fɛn min de don ja muso panpaninba ma nɔgɔ muso ma mais n'i gɛrɛla la a ka teli ka se ka ko caman k'i la donc ni kɔnbara kɔlɔsi don o da i bɛ se n'i gɛrɛla la a bɛ se ka minnu kɛ donc o pratique o technique olu de bɛ di a ma walasa a ka se ka a yɛrɛ dɛmɛ ni o ye ka se ka mɔgɔ wɛrɛ bɔ au niveau de combat aussi a bɛ se ka combat kɛ ni a ye ka trophée ta ni a ye parce que combat tɛ se ka kɛ cogo si la ni mɔgɔ ma gɛrɛ ɲɔgɔn na ni mɔgɔ kɔni gɛrɛla ɲɔgɔn na donc dis-toi que ko gɛya y'i ta ye parce que o degelen don o de la. D'accord. Voilà. Ok, Maître Mamari Kuni an bɛ segin ka na e ka kuci fɛ tuguni sisan Maître Mamari Kuni hali bi sa club El Faruku an bɛ t'o kɔnɔna la barisa e y'a secrétaire général hali n'a sɔrɔ Sumɛlɛ n'ale b'a kɔnɔna la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yan nɔ n'u bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna la e y'a secrétaire général de Maître Mamari Kuni ni wagati in na El Faruku yɛrɛ est ce que a ka mɔgɔ bɛ n'u participera compétition na en dehors du pays en dehors du Mali est ce que u ye trophée sɔrɔ en dehors du Mali. An bɛ se ka min fɔ o la an ka mɔgɔw ye trophée caman sɔrɔ ka daminɛ club création na ka na se bi ma an ka mɔgɔw bɔra ka taa kɔfɛ ka trophée sɔrɔ an ka championnat na k'a fɔ médaille min bɛ club El Faruku bolo bi a bɛ se médaille 50 fo ka se 60 ma sanu b'o la warijɛ b'o la ani broche bɛ o la an ye médaille caman sɔrɔ kɔfɛ ka médaille sɔrɔ surtout an ka championnat yan nɔ club El Faruku an y'o de fɔ club de don a dɔnnen don fan bɛɛ mais hali ni compétition bɔra sisan club El Faruku pɛrɛn don ka taa kɛnɛ kan an ye médaille caman de sɔrɔ kɔ kɔnɔna na ani kɔnɔna na yan. D'accord. Kɛrɛnkɛrɛnnenya est ce que Maître Mamari Kone yɛrɛ participera compétition na Mali kɔnɔna la ani Mali ko kan c'est vrai denmisɛnninw bɛ wuli bɛ ka denmisɛnninw former mais Maître Mamari Kone yɛrɛ est ce que a participera compétition na en dehors du Mali est ce que a ye trophée sɔrɔ Mali kɔ kan ani Mali kɔnɔna la. I n'a fɔ an fɔra ka bɛn n'an labɛnna Maître Mamari participera i n'a fɔ a ma participer parce que an de bɛ denmisɛnninw labɛn ka sɔrɔ k'u bila ka taga mɔgɔ min bɛ denmisɛnnin labɛn ka taga i n'a fɔ e de participera mais k'a fɔ ko ale yɛrɛ taara ka taa compétition kɛ kɔfɛ ka na o ma deli ka kɛ mais denmisɛnninw an de bɛ denmisɛnninw labɛn i n'a fɔ an labɛn salle kɔnɔna ka taa mɔgɔ min fana bɛ yen n'u bɛ kan ka bɔ ka taga an bɛ olu labɛn ka se ka taa médaille ni fɛnw ɲini o bɛ kɛ kɔma la o bɛ kɛ taw la a bɛ kɛ fɛn caman na pour que ka na ni médaille ye. D'accord. Maître Sumela an bɛ segin ka na e fana ka côté fan fɛ Maître Sumela centre joli b'i bolo denmisɛnnin joli b'e ka centre kɔnɔna la e ka denmisɛnninw b'u si daminɛ joli la ka se joli ma. Bon centre club El Faruku kɔnɔ centre fila de bɛ ne bolo centre fila la kelen bɛ Kalaban HC la donc kelen bɛ Bakɔ Jikɔrɔni golf la donc ne ka Bakɔ Jikɔrɔni golf la denmisɛnnin mun bɛ ne ka salle kɔnɔ yen nɔ donc o bɛ taa denmisɛnnin 40 ɲɔgɔnna de la donc denmisɛnnin o si b'a daminɛ san 4 na ka taa san 15 la donc komi i n'a fɔ mɔgɔkɔrɔbaw fana bɛ yen cogoya min na o cogo la. Mɔgɔkɔrɔbaw olu bɛ taga joli la. mɔgɔkɔrɔbaw bɛ taa précisément mɔgɔkɔrɔbaw bɛ taa mɔgɔ 30 ɲɔgɔnna de la a bɛɛ lajɛlen na mɔgɔkɔrɔbaw bɛ taa mɔgɔ 30 la. mais olu si bɛ taa joli la est ce que mɔgɔ bɛ yen nɔ mɔgɔ min si bɛ san 40 san 50 est ce que mɔgɔ bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ ka kɔrɔ yɛrɛ n'olu kɔni bɛ ka taa arts martiaux kɛ walasa u bɛ se ka forme garder cogoya min na. oui mɔgɔw bɛ minnu ka kɔrɔ minnu si ka kɔrɔ parce que n bɛ se k'a fɔ san 40 b'a la san 30 b'a la 35 b'a la donc ne b'a fɔ n k'olu ye mɔgɔkɔrɔbaw ye bon o bɛ taa arts martiaux kalan parce que sport de don a ka ɲi o farikolo ma donc ni i farikolo y'a manifester dɔrɔn i b'a ye i ka kɛnɛya bɛ sabati donc o la mɔgɔkɔrɔbaw b'a la san 40 b'a la san 35 b'a la san 30 b'a la. mais olu fana la sa an b'a ye k'a fɔ musow ni cɛw de don ou bien cɛw de ka taa ni musow ye a kɔnɔ. musow ni cɛw de don a ɲagaminen don
muso ni cɛ do n y'o de fɔ n ko baara in kɔnɔna na cɛ ni muso bɛɛ dama ka kan nin baara in kɔnɔna na d'accord cɛ ni muso bɛɛ dama ka kan armation in kɔnɔna na n'i kɔni nana don a kɔnɔ dɔrɔn dis-toi que i nana armation min kɔnɔ i bɛ baara kɛ ni o de ye cɛ yɔrɔ ni muso yɔrɔ an b'o bɔ ni o yɔrɔ ye donc an bɛ na k'a jira an bɛɛ de ye kelen a kɔnɔ sisan an bɛɛ de ye kelen ale kɔnɔ parce que an bɛ ka min kalan dɔwɛrɛ tɛ o ye armation de d'accord donc an bɛ baara kɛ ni o hukumu kɔnɔna ye cɛw b'a la musow b'a la musokɔrɔbaw yɛrɛ b'a la ni ko président musokɔrɔba minnu si bɛ se san 35 ma san 40 yɛrɛ b'a la. Ça c'est une bonne chose olu b'a kɛ pour que u bɛ se k'u ka forme olu bɛ se k'u garder cogoya min na parce que arts martiaux bɔra ka f'i ka kuma kɔnɔ arts martiaux kɔni ari mun b'a to mɔgɔ bɛ se ka kɛ forme la cogoya min na mun b'a to mɔgɔ bɛ se ka hakili lafiya sɔrɔ cogoya min na mun bɛ se ka to mɔgɔ bɛ se ka farikolo kɛnɛya adamaden bɛ se k'o sɔrɔ cogoya min na arts martiaux ale b'o kɔnɔna la o la hali bi sa an bɛ tɛmɛ n'a ye sa an bɛ taga maître Mamari Kone an bɛ segin ka na maître Mamari Kone ale fan fɛ maître Mamari Kone hali bi club Al Farouq an bɛ to ale kɔnɔna la i bolo k'a fɔ a ka bolofara bɛ an ka fan caman la mais est-ce que an ka région fana kɔnɔna la club Al Farouq a b'o yɔrɔ min fana na. an y'o de fɔ club Al Farouq bɛ Mali fan bɛɛ an ka région caman na hali Mali kɔ kan an y'o de fɔ n'i y'a jateminɛ club Al Farouq ka an ka représentant bɛ région caman na a bɛ Sikaso u bɛ Kayi mara ni fɛnw bɛɛ lajɛlen na mais n'i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na club Al Farouq yiri min don bi a kɛra yiri belebeleba de a yɛrɛkɛ n'o fan bɛɛ an y'o de fɔ an ka représentant fila bɛɛ bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔna na dɔ bɛ Buaké dɔ bɛ Abidjan an ka représentant fana bɛ Burkina parce que an ye baara in kɔnɔna na n'i ye dɔ former a ka ban n'a ye ceinture sɔrɔ a bɛ taa se kɔfɛ n'a sera yen nɔ a fana bɛ baara in daminɛ ni mɔgɔ ye baara in y'a bolo k'a kanu a soma a b'a fɔ vraiment ne tun bɛ baara in na yan nɔ vraiment n ye salle sɔrɔ a bɛ weleli kɛ sisan ani minnu fana ka kan parce que a ka baara in dabɔra de a ye ceinture sɔrɔ ani minnu fana ka kan an b'o de k'a ye sisan i n'a fɔ n da sera kan hali Côte d'Ivoire représentant bɛɛ lajɛlen hali kɛnɛ kan ale bɛ yan nɔ i n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na donc Al Farouq kɔni a bɛ Mali fan bɛɛ mais n y'o de fɔ a daminɛna fɔlɔ Bamakɔ yan de Kalaban ka sɔrɔ k'a yɛrɛkɛ sisan ka taa Mali fan bɛɛ fo ka taa sous région. A b'a yɛrɛ k'a fɔ an bɛ sous région fila la halisa an bɛ to ka fan fɛ an bɛ fila la n'o ye Côte d'Ivoire ale ni Burkina mais c'est objectif ye sa ka yɛrɛkɛ tuguni ka taga an ka région tɔw la ka se ka se an kɛrɛfɛ dugu tɔw fana ma. donc Al Farouq ka objectif de ye ka se ka wincinin yɛrɛ kɛ ka taa Mali fan bɛɛ tuguni ka taa sous région bɛɛ la n'o ye farafinna fan bɛɛ a ka d'an ye ka se ka club nin yɛrɛkɛ ka taa bɛɛ lajɛlen na. O de y'an ka objectif ye bi ka taga an ye jamana fila déjà an bɛ yen nɔ jamana tɔ ninnu an fana n y'a fɔ cogoya mɔgɔw bɛ taa jamana nin kɔnɔ cogoya min na dɔ bɛ Mali la sisan n tɛ k'a fɔ hali kɔfɛ n'o ye hali Espagne hali France an ka mɔgɔw bɛ yen mais ni minnu ma taga i sigi ka salle dayɛlɛ k'a fɔ k'i bɛ a baara kɛ an tɛ se ka o tigi reconi k'a kɛ i n'a fɔ sinon mɔgɔ baden de b'an bolo minnu bɛ yen nɔ mais ni min taara i sigi sisan ka baara daminɛ ka sɔrɔ ka weleli kɛ vraiment n nana n ye salle dɔ sɔrɔ ou bien an yɛrɛ k'a ye sa k'a fɔ e sigilen don sisan n'i ka activité bɛ to k'a to i bɛ se ka salle dayɛlɛ an yɛrɛ b'i encourager i ka salle dayɛlɛ an bɛ se ka dɛmɛ fɛn fɛn don i ma sisan an bɛ sɔrɔ k'o don i la. D'accord. Maître Mamari Kone an bɛ segin tuguni ka na e ka côté la maître Mamari Kone hali bi sa i bɛ se k'i da don Soumaïla Konate bien sûr maître Soumaïla Konate an bɛ na e ka côté la hali bi est-ce que i bɛ se k'i da don arts martiaux nafa yɛrɛ la wa. Arts martiaux yɛrɛ mun de ye hɛrɛ ye. Arts martiaux nafa. A n'a ye mun ye hɛrɛ ye. Ok arts martiaux nafa tɛ se ka fɔ ka ban parce que arts martiaux a kun fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ye mun ye n'o ye kɛlɛ yɛrɛ ladegeli ye i bɛ se kɛlɛ la parce que ni i tɔgɔ sɛbɛnna arts martiaux la hali e yɛrɛ mun sigilen filɛ ni e ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ ni ne taara n tɔgɔ sɛbɛn arts martiaux la dès que i ye tenue ye ne la dɔrɔn i dusukun bɛ ɲɔ. Parce que o barika bɛ tenue kan donc o ye arts martiaux yɛrɛ diya ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ i bɛ dege kɛlɛ la i bɛ se kɛlɛ la a ye fɛn mun ɲɛ ne yɛrɛ ye fɛnɛ précisément d'abord a ye ne yɛrɛ ka kɛnɛya kɛ n ta ye k'an hakili kɛ n ta ye donc ka mɔgɔw fana kɛ k'an bonya parce que mɔgɔw ye n bonya a kɔnɔ parce que n'a fɔra k'i ye arts martiaux maître ye i bɛ bonya sɔrɔ a kɔnɔ bon i yɛrɛ kun t'a dɔn i bɛ bonya mun sɔrɔ donc o hukumu kɔnɔna na o ye a diya ne ye kosɛbɛ a y'o nafa fana lase ne ma i n'a fɔ an filɛ hali a terelasigi mun ka kuma mun kɛ tele la nin o fana y'a nafa belebeleba dɔ ye parce que ni arts martiaux tun tɛ a ka gɛlɛn ko
an ka se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ tancogo la ka na kuma Pinal TV la yan donc hokumu kɔnɔna na ne bɛ ala fo ka ala barika da o de y'a diya ne ye. D'accord, n'an bɔra fɛn o fɛn n'o ye Sumela Kunate an bɛ segin ka na Maître Mamari Kone wagati ale sɛbɛkɔrɔ bɛ ka taa Maître Mamari Kone arts martiaux a ye mun de ɲɛ e fana ye. Arts martiaux a ye min ɲɛ ne ye a ye belebeleba de ɲɛ ne ye kosɛbɛ i n'a fɔ Maître Ismaël bɔra k'a fɔ cogoya min na n'i y'a jateminɛ ne yɛrɛ bɛ don arts martiaux la don min na a y'a sɔrɔ bana kun bɛ ne la min waati bɛɛ min bɛ segin ka na mais n kɛlen ka arts martiaux daminɛ n nana bana nin kɔ. O ye bana. Awɔ bana tun bɛ n yɛrɛ la ne yɛrɛ tun ma ŋɛnɛ don min na ne yɛrɛ bɛ se an ka maître ma n'o ye Maître Lasana Sangare bi n'o y'an ka club yɛrɛ président ye don min na ne bɛ s'a ma an bɛ baro kɛ a y'a sɔrɔ n ma ŋɛnɛ ne yɛrɛ ko a ma président yala n bɛ se ka sport kɛ wa a ko ne ma ko sport in yɛrɛ ko arts martiaux ko n donna la sa ko fɛn o fɛn bɛ n na n ko a ma bon nin bana de bɛ n na a ko vraiment ko nin tɛ a tiɲɛ k'a ta o don ne donna don min na ka se bi ma a ye kɛnɛya de se ne ma fɔlɔ o kɔfɛ arts martiaux in kɔnɔ ne ye relation min sɔrɔ n se k'a fɔ ka ban D'accord. fɛn caman caman y'o sɔrɔ a kɔnɔna na kɛnɛya kɔfɛ n ye fɛn caman caman sɔrɔ a kɔnɔna na. D'accord, o b'a yɛrɛ k'a fɔ arts martiaux an bɛ se k'a fɔ fura don fura min fana bɛ kɛra ne kɔni ma fura belebele fura don fura min fana bɛ se ka banaw kɛnɛya barisa mɔgɔ caman yɛrɛ k'a fɔ arts martiaux k'ale ka bɛ azim ban k'a ka ɲi azim ma u ye bana caman fɔ k'a ka ɲi olu bɛɛ lajɛlen ma nka don nataw la an na docteur wele olu na ɲɛfɔli k'an ye arts martiaux ale kan wagati ale sɛbɛkɔrɔ bɛ ka taa sayɛ na an kɔ don ɲɔgɔn na sa hali bi Maître Sumela e bɛ se ka mun de fɔ bi an ka baro kan. Ne bɛ se ka min fɔ an ka baro kan dɔrɔn vraiment ka télé Pinal mɔgɔw yɛrɛ fo a ka baara la a n'aw ka cɛsiri la donc aw mun kɛra sababu ye k'an wele ka na yan donc k'aw fo aw ka baara la donc k'a fɔ aw ye dɔrɔn justement ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la ani ka n profiter k'an ka maitribaw fo donc olu mun sigilen n'u bɛ se k'an lajɛ olu min b'an bilasira kan ɲumanw na donc an bɛ foli bila ka taa olu fana ma donc précisément an ka maître ba n'o ye Maître Lasana Sangare son tribunal 4e degré donc dit Ukman an b'ale fo kosɛbɛ kosɛbɛ donc n kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn c'est à dire bɛɛ ka na an ka sport an ka karaté kalan quoi karaté filɛ n'i y'a kalan komi aw yɛrɛ ko karaté donc an b'a fɔ karaté la donc sinon au niveau de Wing Chun an ka Wing Chun kalan jeune o jeune n'i ye Wing Chun kalan a ka gɛlɛn k'i ka se ka kɛ vagabond ye jeune o jeune n'i ye Wing Chun kalan a ka gɛlɛn i ka se ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ye fɛnɛya parce que discipline de b'a kɔnɔ ni n'o ye ladamu ye mɔgɔ o mɔgɔ ni ladamunen don i tɛ sɔn baarakɛbaliya ma mɔgɔ o mɔgɔ ni ladamunen don i tɛ sɔn suyɛnni ma bon en même temps n'i sera kɛlɛ fana na a ka gɛlɛn ka se ka kɛlɛ kɛ n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye kɛlɛ la bon a ma nɔgɔn donc hokumu kɔnɔna na an ka baara in dabɔlen don min kama dɔrɔn n b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka na an ka karaté kalan walasa an ka se ka bɔ manamana ko ninnu na kɛnɛ ma. Merci beaucoup Maître Sumela. Maître Mamari e bɛ se ka mun de fɔ kuma cɛ kuma na wagati kɔni ale sɛbɛkɔrɔ taara. Ok ne bɛ se ka kuma min fɔ bi sɔgɔma in na vraiment ne nisɔndiyalen don ka se ka téléso fo ka e yɛrɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ e mun sɔnna k'an wele ka na i ka plateau kan parce que opportunité in tɛ di an ma ka caya an mako bɛ k'a la mais ka wuli ka taa se club Alfarku centre dɔ ma ka se k'aw interviewer ka tila k'an yɛrɛ wele ka na kɛnɛ kan ne kɔni ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka tila tuguni ka encourager a ka se ka bɔ k'an sportifu yira diɲɛ na o de fana b'a to an bɛ se ka denmisɛnninw former kosɛbɛ sinon gɛlɛyaba de b'an kan dɔɔni fɛn bɛɛ lajɛlen na ne ka foli kɔni o bɛ téléso ye téléso kɔfɛ ne ka foli o bɛ se an yɛrɛ ka marraine ma n'an ka président ka taa se an ka parents d'élèves ma surtout an ka foli bɛ parents d'élèves mun bɛ sɔn u ka denmisɛnninw bila ka taa an fɛ yen parce que a ma nɔgɔn vraiment ne ka foli belebele kɛnɛ nin kan o bɛ téléso nin ye mun sɔnna bi ka club Alfarku wele ka na kɛnɛ nin kan. D'accord, merci beaucoup. Yan'an k'an kɔ de ɲɔgɔn na sa an taara turu cɛ club Alfarku ale ka centre min bɛ Bago Jikɔrɔni golf la n'ale kɔni ka baara ye ka denmisɛnninw k'olu former ka denmisɛnninw k'u bila arts martiaux la an bɛ dɔɔni lajɛ o la ka tila k'u ka kumakanw n'o ye denmisɛnninw ka se mɔgɔkɔrɔbaw ma ka fara musow ni cɛw kan olu ye mun sɔrɔ k'a fɔ u ye nafa min sɔrɔ arts martiaux la an ka jɛ an k'o fana lajɛ.
Salut, Antergou, c'est Calbo. Ma première roue. Hey! Hey! Yes! Garde Miguel. Garde. Santai. Salut. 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 Oh. Merci. Ne b'a la a bɛ san 2 ou san 3 bɔ ɲina ne bɛ 3e barati la mais kalo wɛrɛ n kan ka taa 4e barati la amina. Mais est-ce que compétition caman bɛ de la ka mun participer? Awɔ ne de la ka compétition participer fo siɲɛ 2. Ne ye compétition participer ni Kɔnbari. Ne ye compétition fɔlɔ min participer o kɛra Falajɛ IJA kɔnɔna la ligue ka compétition. Ligue ka championnat ne y'o participer ɲina. Champion d'Afrique musoman min bɛ commune 1 na Fajigi la ale fana ye compétition dɔ organiser n y'o fana participer mais ala y'a kɛ ligue ta la n kɛra champion de Bamako ye mais final la tɔgɔ région mɔgɔw nalen bon n binna final la n ma se ka médaille sɔrɔ amina mais champion d'Afrique kɔni ta la n ye médaille sɔrɔ n kɛra 2e ye. Ne y'a ta ne yɛrɛ ka damana ma han muso yɛrɛ kan ka nin kɛ ka caya ka tɛmɛ cɛ kan a nafa ka bon muso fanfɛla la kojugu karate yɛrɛ fanfɛla muso ne y'a ta ne yɛrɛ ma muso yɛrɛ parce que ɲɛ b'a la ɲɛdonna k'i yɛrɛ protéger sisan ni an bɛna fɔ wagati min na sisan ɲɛdonna min bɛ kɛ muso la a ka gɛlɛn u ka to kɛ cɛla bɔ ni muso b'a kɛ a ka gɛlɛn ɲɛdonna fɛn bɛ k'i la dɔ bɛ b'o la wa i yɛrɛ bɛ bonya fɛnɛ parce que bi bi na an bɛ yɔrɔ min na n'u y'a dɔn min bɛ dɔ kɛ o b'o de bonya dɛ. Ka denmisɛnninw kalan kɛlɛla dege cogo la bon en même temps k'u dege sadiri bon a bɛ u ka kɛnɛya fana sinsiw bolo en même temps u bɛ se kɛlɛ fana na quoi donc an bɛ ka denmisɛnninw dege o de la yan nɔ. Bon pour le moment denmisɛnnin minnu bɛ n bolo o ma se national ye an bɛ intercommunal de kɛ bon an ma international daminɛ fɔlɔ donc denmisɛnnin minnu bɛ yan pour le moment olu bɛ an bɛ k'u labɛn intercommunal de kama donc sinon dɔw yɛrɛ bɛ yan n'o ye Tɛnɛ Konate ale kɛra champion ye bon ale kun bɛ intercommunal la a kɛra champion ye o la donc a yɛrɛ bɔra ko interview sisan donc o ko hukumu kɔnɔna na international ma don a la fɔlɔ pour le moment denmisɛnninw na yan mais an bɛ intercommunal kɛ o yɛrɛ dɔ bɛ sirada ka na. Centre min bɛ an bolo nin club Alfarku in kɔnɔna na a bɛ se centre 20 kɔ de ma donc a sinisi tɛ yɔrɔ kelen a carilen don a bolofara ka ca o bolofara a ka ca wa a bɛɛ lajɛlen bɛnnen don kelen ma i n'a fɔ an bɛ k'a fɔ club Alfarku cogoya min na a bɛɛ lajɛlen ye kelen o cogoya kelenw de la mais ne yɛrɛ bɛ centre 2 de diriger a kɔnɔna na
n'o ye yan ye ani Kalabankura HC Mam Siga ka pâté feereyɔrɔ carré la ani complexe scolaire Lansini Suntura ne bɛ o salle fila de diriger don o don ne kɔni bɛ entraînement kɛ sauf dimanche dɔrɔn. Oui, maître de compétition mais maître ka compétition dana sira la parce que ni kɛra maître de salle a ka gɛlɛn k'i ka taa compétition na ka salle to i kɔfɛ a man nɔgɔn o la an bɛ athlètes de former u ka se ka taa compétition na mais a man nɔgɔn an yɛrɛ ka tila ka taa compétition na tuguni sinon an ye compétition kɛ ka tɛmɛ bon denmisɛnnin minnu bɛ yan nɔ n bɛ se k'a fɔ u ye caman faamu a la wa u bɛ caman fana faamuya a la a ka d'u ye fɛnɛ a ka d'u ye o seulement min bɛ an sɛgɛn dɔɔnin dɔrɔn o ye parents d'élèves ka côté de ye sabula mɔgɔ caman parents d'élèves caman ma a nafa dɔn fɔlɔ quoi bon o la o yɔrɔnin de bɛ an kan dɔɔnin ni parents d'élèves caman y'a faamu a ka ca ala fɛ i b'a ye denmisɛnninw bɛ mun kɛ a tɛ b'u kɔnɔ bilen i b'a ye u bɛ se ka taa compétition baw kɛ ni an ka baara ye quoi donc o yɔrɔ sɛgɛn b'an kan dɔɔnin quoi. Bella Djele confesse ça avant de se dire au revoir. On va parler du football. Football avec la Coupe CAF dont les stades malais de Bamako et les Binkans de Bamako vont jouer contre les équipes de la Libye mais aussi de la Zambie. On leur souhaite bonne chance, à savoir que le Binka FC est déjà en route pour jouer contre la Zambie. On leur souhaite bonne chance à nos deux représentants du Mali. Foli Antanuni une fois de plus, Amboke Konishi Oma, Amba Foni Allah Sonama, Akambe Teneweresa, 21h à l'Ouati, Anatimenanga Farkolonyeneje, Anakmo Ofe. Oh bye bye, restez connectés sur Pinal TV pour vous informer à ce qui concerne les sports.